صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، وإن للزكاة مصارف نص الله تعالى عليها، نص الله تعالى عليها في كتاب الكريم: إنما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والقارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريدة من الله، والله عليم حكيم. N bɛ Ala tanu, an bɛ yafa ɲini, an bɛ a ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɔrɔkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu. Ni Ala ye jɔn min kanda, mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili. Ni Ala ye jɔn min fili, mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda. An bɛ seereya bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. An bɛ seereya Muhamadu Ala ka jɔn don, Ala ka ciden don. Kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkɛwa n'a ka sebaw. Ala k'u kisi, kisi min ka ca kosɛbɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, hadamadenw, Ala a ka jaka, a ye don yɔrɔ de fɔ. A k'a dɔn, jaka don yɔrɔ de bɛ jaka la. Ala y'o fɔ a ka kuranaba in kɔnɔ. I y'a dɔn, juma tɛmɛnen an kumana jaka bɔ kan. Ni jaka bɔra fana, jate a bɔra a don yɔrɔ fana, Ala y'a fɔ de k'a bange a ka kitabuba in kɔnɔ. A ye don yɔrɔ 8 de fɔ. I ka jaka fɔ a ka don o yɔrɔ 8 dɔ la kelen de la. Ala ko: innama sadaqatu lil fuqara. Don yɔrɔ fɔlɔ, Ala ko jaka bɛɛ di fantanw de ma. Fantan ye jɔn ye? Min a san nafagati, n'an y'a jate minɛ ka san nafagati bɛ bɛn min ma, foyi t'a bolo, ou bien hari min b'a bolo, a tɛ hari san nafagati tilancɛ bɔ. Nin tɔgɔ ye ko fanta. Jaka bɛ di nin ma. Ni jaka bɔcogo ɲuman b'an bolo, a bɛ bɔli kɛ. Dɔɔnikɛbaaw ko fantan ka san mumɛ nafagati de bɛ ta ka d'a ma, a ka san balo bɛɛ bɛ ta ka d'a ma. N'an y'a ɲininka: e ka san balo a bɛ bɛn joli ma? N'a y'a hakɛ fɔ, joli b'i bolo a la? N'a ko nin hakɛ bɛ n bolo, a tɔ ye min ye, san tɔ ye, nafagati tɔ ye min ye, an b'a dafa ka d'a ma. A n'a ko ne ka nafagati, san nafagati bɛ bɛn nin de ma, mais foyi tɛ ne bolo, san nafagati mumɛ ye min ye, an b'a ta ka d'a ma. Nin ye fantan ye fɔlɔ. Filanan, wal masakin, ani misikinɛw. Misikinɛ ye jɔn ye? Mɔgɔ min n'an y'a ɲininka, i b'a sɔrɔ a ka san balo tilancɛ b'a bolo, mais san nafagati dafalen t'a bolo dɛ. Mais i b'a sɔrɔ san balo tilancɛ ou bien min ka ca n'o ye dɔɔnin, o b'a bolo, mais san balo dafalen t'a bolo. An bɛ jaka ta k'a di nin fana ma. A san balo dafalen, an b'a ta k'a d'a ma. N'a ko tilancɛ de b'a bolo, san balo tilancɛ min b'a bolo, tila dɔ ye, an b'o dafa k'a d'a ma fo ka taa san yɛlɛma, jaka bɔ wagati wɛrɛ ka se, a ka nafagati ka dafa. Nin ye misikine ta ye. Donc jaka tila cogo nin ye nin de ye a ɲuman. Fanta, misikine, a san balo bɛɛ de ka ta ka d'a ma, san nafagati musaka bɛɛ de ka ta ka d'a ma jaka la. Dɔnnikɛbaaw ko n'o m'a sɔrɔ, fɛn d'a ma kɔni min bɛ a ko dɔ ɲɛnabɔ a ye. Ni san balo dafalen ma sɔrɔ ka d'a ma, ni kɔni bɛ jaka di la, fɛn ka d'a ma min n'a bɛ se ka ko dɔ ɲɛnabɔ a ye. Mais ka jaka kɛ 1000 kelen anbuluku la, 2000 fila anbulukuw la, o jaka tilacogo, o t'a tilacogo ɲuman ye, o tɛ fɛn ɲa fantan ye. San balo dafalen ka d'a ma, ni o tɛ, ni min bɛ d'a ma, fɛn ka d'a ma min bɛ se ka ko dɔ ɲɛnabɔ n'a ye, n'a bɛ se ka ko dɔ ɲɛnabɔ n'a ye. Nin ye fila. Sabanan, wal amilina alayha, ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jaka kan, o ye jɔnw ye? N'a y'a sɔrɔ faamaw, masakɛ a ye mɔgɔ minnu bila k'olu ka taa jaka mina mɔgɔw la k'a fara ɲɔgɔn kan, ani a ye mɔgɔ minnu bila k'u ka jaka jate k'a sɛbɛn, ani a ye mɔgɔ minnu bila k'u ka jaka tila, olu fana niyɔrɔ bɛ jaka la. U ɲɔgɔnnaw bɛ baara min na, u ɲɔgɔnna sara bɛ bɛn min na, hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ ye setigiw de ye, u ɲɔgɔnna sara bɛ bɛn min na, an b'o ta jaka la ko a di olu ma. Olu fana niyɔrɔ bɛ jaka la. O ye de masakɛ bɛ minnu yɛrɛ bila jaka baara la. Mais ni mɔgɔ dɔw de y'a ka wari ta, ka jaka ta k'a di e ma, karisa nin tila ɲɛ i k'a di fantanw ma, e yɛrɛ de bɛ fantanw dɔn, e kana fɛn ta o la dɛ, ni nafolotigi ma min d'i ma, parce que e tɛ wal amilina alayha, e t'o ye, o ye wakilu de, e ye mɔgɔ dɔ de ka ciden ye. N'a dar'i la, karisa n ka jaka filɛ, a tila, e yɛrɛ kana foyi ta o la ni nafolotigi ma min d'i ma. Donc wal amilina alayha, o ye de ni masakɛw ye minnu bila jaka ko la, jaka, olu fana niyɔrɔ bɛ jaka la n'u ka sara hakɛ ye. Nin ye sabanan ye. Naaninan ye jumɛn ye? O fi riqabi, ani jɔn jɔnw jɔn qualité damadɔ bɛ ninnu na. Ni silamɛya sariya jɔnya ni o b'a la, o sabatilen bɛ mɔgɔ min ma, o de tɔgɔ ye ko jɔn. Ka a yɛrɛ sa jaka la, ka jɔn sa a matigi bolo jaka la, k'a kan hɔrɔnya, jaka don yɔrɔ don. A u bɛ jɔn min a matigi ko a ma, karisa nin wari hakɛ ɲini i ka n'a di n ma, n b'i kan hɔrɔnya. Ni o jɔn sugu nana ma, u b'a fɔ nin ma mukatabu. N'a nana ma, ayiwa, ne ka matigi ye nin wari hakɛ bila n kan dɛ, ko n k'a sara, ko a bɛ n kan hɔrɔnya, an b'o wari hakɛ ta jaka la ka d'a ma, a bɛ taa di a matigi ma, a b'a kan hɔrɔnya. A b'o cogo la asirul muslimin, silamɛw ka mɔgɔ minalenw, parce que ciden ko fukul aniya, maana kafiriw de ye silamɛw dɔ mina, silamɛw dɔ kafiriw y'u mina. Kafiriw ko an ma, ni silamɛ minnu filɛ, n'an y'u mina, an t'u bila bara fo a ka wari hakɛ dɔ de di. Fanga tɛ anw na fana n'an bɛ se ka taa silamɛ ninnu tila k'u bɔ kafiriw bolo, an bɛ jaka ta k'a d'u ma pour ka ninnu fana bɔ kafiriw minali la. An bɛ jaka ta k'a di kafiriw ma pour ka ni silamɛ ninnu bɔ u ka minali kɔnɔ. Nin fana bɛ don o fi riqabi, o fi riqabi, a bɛ don a kɔnɔ al iqtitaf otage. N'u ye mɔgɔ min ta otage ya, silama jugu, silama ewa groupe jugu dɔ de ye silamaw dɔ ta otage la, ou bien kafiru dɔ de ye silamaw dɔ ta otage la, u ko u tɛ sɔrɔ abada, an t'u di abada fo a ka wari hakɛ dɔ de di, al ikhtitaf. Donc nin fana ni jaka bɛ yen, an bɛ jaka bɔ k'a di a tigiw ma. Ni se t'an ye n'an bɛ se ka fanga kɛ k'u tigiw latila, an bɛ jaka ta k'a di u tigi ma pour ka ninnu fana minɛ u la. Donc fi riqabi, ninnu bɛɛ bɛ don o kɔnɔ. Nin de ye naaninan ye. Duurunan ye mun ye? Wal gharimin. Duurunan ye mun ye? Wal mu'allafati qulubuhum, ani mɔgɔ minnu u dusukun n delila ayiwa silamɛya la, mu'allafati qulub, o de ye duurunan ye. Maana nin ye kafiri de ye, a ma don silamɛya la dɛ, mais an y'a dɔn ale dusukun gɛrɛla silamɛya la. N'an tora ka nafoloba ta jaka la ka d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ silamɛya. An bɛ jaka ta ka di nin ma. Nin ye wal mu'allafati qulubuhum, nin ye o dɔ ye. Kafiri don, silamɛya kanu b'a la dɛ, mais a ma silamɛya. An bɛ jaka ta ka d'a ma pour toujours silamɛya kanu ka mafantiya dusukun kɔnɔ, a ka silamɛya. Jaka bɛ ta ka d'a ma. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, wal mu'allafati qulubuhum, a dɔ de ye Silama dɔ de don, silama don, mais a dusukun ma fantiya silamɛya kɔnɔ. A donna silamɛya la dɛ, mais silamɛya ma sabati dusukun kɔnɔ. An y'a dɔn ni jaka tila wagati, n'an ye nafoloba ta ka d'a ma, o bɛ kɛ sababu ya dusukun bɛ silamɛya kanu ka mafantiya kɔnɔ. An bɛ jaka ta ka di nin fana ma. Nin ye walmuallafati qulubuhum. Walmuallafati qulubuhum, a dɔ de ye fana kafiri de don, an ma silamɛya kanu yɛrɛ don a dusukun kɔnɔ dɛ, mais a tɔɔrɔ ka bon silamɛw kan, a tɔɔrɔ ka bon silamɛya kan. An yɛrɛ y'a dɔn n'an ye fɛn ta jaka la k'a d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye a ka tɔɔrɔ min bɛ silamɛw kan, a b'a ka tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamɛw kan, ou bien a ka jama tɔɔrɔ bɛ silamɛw kan. Kafiri kuntigi don, a ka jama tɔɔrɔ bɛ silamɛw kan. N'an ye wari ta jaka la k'a d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye a ka mɔgɔw, a b'a ka mɔgɔw tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamɛw kan. Nin fana de ye wal muallafatu qulubuhum. An bɛ jaka ta k'a di nin fana ma pour silamɛw ka kisi a tɔɔrɔ ma. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سادس ورنا والقارمين، jakadon yɔrɔ wɔɔrɔnan, walgharimina, jurumanitigiw, jaka bɛ ta ka di olu fana ma pour u k'u ka juru sara ka bɔ u kan na. Walgharimina cogoya fila don. Cogoya fɔlɔ, min ye juru ta silama mantɔnw ni silama jama dɔ masalaha kama, ciden ko de ma: ya qabisatu inna almasailata la tahillu illa li ihadi salas, illa li ihadi salas: rajulu tahammala hamalatan fahallat lahu almasailatu hatta yushibuha summa yumsiku. Ciden ko kabisatu, a ko delili tɛ daga dɛ, fo mɔgɔ saba dɔ la kelen delili bɛ daga olu de. A y'a fɔ mɔgɔ saba kɔnɔ, fɔlɔ ye mun ye? Mɔgɔ dɔ de don, n'a ye kunkɔ dɔ ta k'a bila a yɛrɛ ka silamɛw ka masalaha kama. Ale nana silama kabila fila de b'a kɛ ka kɛlɛ kɛ, ou bien silama mɔgɔ fila de b'a kɛ ka kɛlɛ kɛ wari dɔ kama. Kɛlɛ ba ni fitina b'a fɛ ka don silama gurupu fila ni ɲɔgɔn cɛ, ou bien kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ, ou bien silama mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, wari ko dɔ kama. Ale nana a ko nin fitina min filɛ nin ye, n'a daminalen don aw bolo ni nin wari ko de ye, nin wari hakɛ, a ye nin fitina ni nin kɛlɛ in to yen, ne bɛ wari in sara. Wari a kana kɛlɛ ni fitina kɛ, ne bɛ wari in sara. Nin tigilamɔgɔ, hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ setigi don, nafolotigi don, wari in sarali se b'a ye, ni silamɛya bɔra kalama, an b'a fɔ e yɛrɛ kana nin wari sara dɛ, an bɛ jaka ta k'a d'a ma ka taa wari sara, parce que a ye nin juru ta, a ye nin doni ta silamɛ mantɔn bɛɛ de kama. Nin doni taara silamɛ bɛɛ de ka masalaha kama. Wala ni a dagara nin ye, nin ka nin yɔrɔ bɛ jaka la, a ye nin wari hakɛ min bila a yɛrɛ kan, an b'a ta jaka la k'a d'a ma ka taa sara. Nin ye jurumanitigi fɔlɔ ye. Jurumanitigi filanan, min ye juru ta a yɛrɛ ka musakaw kama, a yɛrɛ ka sojɔ dɔn, a yɛrɛ ka baloko dɔn, juru karina kan na, o de kama juruw b'a la, nin fana bɛ jaka ta k'a d'a ma ka taa ka juru sara. N'an y'a dɔn a yɛrɛ ye mɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ sabatilen don, juru hakɛ min b'a la, n'an y'a d'a ma dɔrɔn, a yɛrɛ bolitɔ bɛ taa ka juru sara, an b'a di a yɛrɛ de ma ka taa ka juru sara, o de ka ɲi. Mais n'an y'a dɔn nin ye mɔgɔ de juru fila kan na dɛ, mais n'an ye wari in d'a ma ko a ka taa ka juru sara, a bɛ taa dɔn ko wɛrɛ la nafa tɛ min na, juru in tɛ sara. Wala a ka min ka juru b'a la, an b'a fɔ a k'o fɔ an ye. N'an y'o dɔn a ka min ka juru b'a la, an bɛ t'o fɛ: karisa, i ka juru hakɛ min bɛ karisa la, a filɛ, kana kani tuguni dɛ, i ka juru sara la. N'an ye juru sara wagati min, an bɛ taa fɔ a ye: ah, karisa min ka juru min b'i la, karisa ka juru min b'i la, sara la, an y'a sara jakara. Donc nin fana ye walgharimina, jurumanitigiw ye ninnu fila de: min ye juru ta silamɛw ka masalaha kama. A ka juru bɛ sara jaka la. Min ye juru ta a yɛrɛ ka musakaw kama, a ka juru bɛ sara jaka la. Nin ye wɔɔrɔnan de ye. Wolonfilanan, o fi sabilillahi, Ala ka sira. Tafsirikɛla ɲuman ni dɔnnikɛbaga sabatilen bɛɛ ye nin bila jihadu de kan. Mɛ n balimaw, n'an ko jihadu, diɲɛ bɛ lahala min na sisan, a ka faamu dɛ, jihadu sugu jumɛn don? Ciden ye jihadu min fɔ, man qatala litakuna kalimatullahi al-uliya fahuwa fi sabilillah. Ciden ko ni mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ pour Ala ka diina, ka diina bɛ sanfɛla sɔrɔ, o tigi de bɛ Ala ka sira la. Nin jihadu sugu de don. Silamɛya sariya jihadu hakika, silamɛya sariya saratiw dafara jihadu min na, i y'a dɔn silamɛya sariya jihadu saratiw ye 7 de. Sarati 7 de bɛ silamɛya sariya jihadu, sarati 7 de b'o la. Ni o sarati 7 dafara jihadu min na, an kan b'o jihadu de ma. Jaka bɛ ta ka d'u ma, u bɛ jihadu kɛ n'a ye, u bɛ sara jihadu minɛnw, kɛlɛminɛnw, an b'o sa jaka la ka d'u ma. Silamɛya sariya hakika jihadu sarati 7 in dafara min na, jaka bɛ don o la. Donc dɔnnikɛbaaw ko fi sabilillah min filɛ nin ye, jihadu dɔrɔn de don, ani jihadu minɛnw ani jihadukɛlaw sara. Mais baara ɲuman bɛɛ tɛ don nin kɔnɔ dɛ, parce que dɔw ye fi sabilillah min filɛ nin ye, misiriw, u bɛ misiri jɔ jaka la, u bɛ kalanyɔrɔw don jaka la, u bɛ siraw dila jaka la. Jaka don yɔrɔ tɛ ninnu ye. Ninnu ye Ala ka siraw ye dɛ. Ni Ala ka sira minnu don, i yɛrɛ de ka nafolojɛ bɛ don ninnu na. Jaka don yɔrɔ tɛ ninnu ye. Ala yɔrɔ 8 de fɔ ko jaka ka dɔ ye. Ni mɔgɔ min ko fi sabilillah, hɛrɛ sira bɛ don n'a la. Donc Ala ye min fɔ, innama sadaqatu innama li ahadati lil hasri, Ala ye mɔgɔ 8 de jate k'aw f'i ye. Ni e ko hɛrɛ sira bɛɛ bɛ don a kɔnɔ, kun bɛ jate in na tuguni? Kun tɛ jate in na tuguni. O Ala ye jate min fɔ ko innama sadaqatu, n'a ye ni mɔgɔ 8 fɔ ko a bɛ don nin don yɔrɔ 8 de la, ni e ko fi sabilillah, fi sabilillah, hɛrɛ sira bɛɛ, kun tɛ Ala ka jate la tuguni. Donc o tɛ kuma sahalen ye dɛ. O fi sabilillah min filɛ, o ye jihadu dɔrɔn de ye, silamɛ sariya jihadu. Dɔnnikɛbaaw ye min fara a kan, dɔɔni ɲinina, dɔɔni ɲinina bɛ komi jihadukɛla de, dɔɔni ɲinina bɛ komi jihadukɛla de. Bulkayimu y'o fɔ a ka kitabu kɔnɔ, komi u farala ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ, suratu tawba kɔnɔ cogo min. Donc ni kalanden min ko ne b'a fɛ ka kalan, mais moyen tɛ ɲɛ, ni silamɛ jaka bɛ, an b'a fɔ a ye, e ka san mumɛ kalan musaka bɛ bɛn joli ma? N'a y'a fɔ, an b'a ta jaka la ka d'a ma, parce que jihadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni dɔɔni tɛ. O dɔɔni ɲini ye jihadu dɔ de ye. Donc dɔɔni ɲinina kɔni, kalanden n'a bɛ dɔɔni ɲini de la, ale ka musaka bɛ se ka ta jaka la k'a d'a ma, o bɛ don fi sabilillahi kɔnɔ. Nin de 7nan ye. Donc 8nan, wabuni sabili, siradenw, maana mɔgɔ min tun bɛ taamadenya la, a ka sure fanaw dɛsɛra, anw bɛ tun bɛ taamadenya la, kasara y'a sɔrɔ, a ka nafolo tiɲɛna, a tɛ se ka se a ka se yɔrɔ la, dépense t'a bolo, passe t'a bolo tuguni, a dɛsɛra dugu min na, sure fanaw banna dugu min na, ou bien a ka ayiwa nafolo tiɲɛna dugu min na, ni a tɛ se ka se a ka dugu la, moyen t'a bolo n'a bɛ se ka se a ka dugu la, a b'a fɛ ka taa yɔrɔ min, moyen t'a ye ka se o yɔrɔ la, a dɛsɛra dugu min na, ni jaka bɛ, an bɛ jaka ta k'a d'a ma pour a ka se a ka se yɔrɔ la. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka dugu la setigi de don, an t'a fɔ a ka juru ta dɛ. Ni jaka b'an bolo, an bɛ jaka de ta k'a d'a ma pour a ka se a ka so yɔrɔ la. Nin fana ye jaka don yɔrɔ ye. Nin de ye yɔrɔ 8nan ye. Tuma min Ala ye ninnu fɔ, a ko faridatan minallahi, faridatan minallahi. A ko jaka don yɔrɔ 8 min filɛ nin ye, a ka jaka in don nin don yɔrɔ 8 dɔ la kelen de la, k'o ye farida de ye dɛ. O ye farida de ye ka bɔ Ala fɛ, n'a y'anw yamara n'a ye. Ni mɔgɔ min y'i ka jaka don don yɔrɔ la ni nin yɔrɔ 8 dɔ la kelen tɛ, e ma jaka bɔ dɛ. Ka jaka don nin don yɔrɔ 8 dɔ la kelen na, o ye farida de y'i kan, wajibi dɔ i kan, farida dɔ i kan, ni Ala y'a farida ya i kan. O kɔfɛ Ala ko wallahu alimu hakim. Ayiwa, ko Ala ye kodɔn masa de ye dɛ. Ala ye dɔnni masa de ye, Ala ye kodɔn masa de ye. Ala ye nin yɔrɔ 8 min fɔ, e kan'a fɔ ko i b'i ka hakilina wɛrɛ dɔn nin na dɛ. K'a fɔ fi sabilillahi, hɛrɛ bɛɛ b'o kɔnɔ, hɛrɛ sira bɛɛ b'o kɔnɔ. Ayi, e tɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ Ala kan, e tɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ Ala kan, e tɛ kodɔnna ye ka tɛmɛ Ala kan, e tɛ se ka kiiri tigɛ ka Ala bɔ. Wallahu alimu hakim. Ala de ye dɔnni masa ye, Ala de ye kodɔn masa ye. Donc a ye nin yɔrɔ seegin min fɔ aw ye ko a ka jaka tila, a ka don o yɔrɔ seegin dɔ la kelen na, fo i ka jaka ka don nin yɔrɔ seegin dɔ la kelen de ma. N'i m'i ka jaka don o la, e tɛ fɛn dɔn k'Ala bɔ, e tɛ kiiri tigɛra k'Ala bɔ, i ma jaka bɔ dɛ, jaka juru b'i kan na. An bɛ Ala deli, Ala ka limaniya d'an ma, Ala ka ɲɛsiranya d'an ma, Ala ka jamana in suma, Ala ka fitina bɔ jamana in kɔnɔ, Ala ka masakɛw sabati, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka limaniya fili dusukun kɔnɔ ani Ala ɲɛsiranya, Ala ka silamɛya dɛmɛli ni silamɛya matarafali jamana kɔnɔ. Ala y'o, Ala k'o hakilina don u la, ko limaniya don dusukun kɔnɔ, ko Ala ɲɛsiranya don dusukun kɔnɔ. Ala ka n'u tanga, Ala ka n'u kɔlɔsi jugu minnu bɛ jamana in na, a kɔnɔna n'a kɛnɛmana. Ala k'u bɛɛ maloya, Ala k'u ka dabali jugu ni ka ŋaniya jugu sago yɛrɛ ma, Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Ala ka jamana in tanga, jamana in bɛ degun min na, Ala ka bɔ a la. Ala ka jamanadenw, Ala k'u dusukun fara ɲɔgɔn kan, k'u kan bɛn tiɲɛ kan, tawhidi, Ala kelen pewu ka bato ani ciden ka sunna batolen ala manhaji salafu salihin, mɔgɔ ɲuman saba, gurupu saba min tɛmɛna, olu ka taasira n'u ka hakilinaw ka dusukunnasurun kan. Ala k'o kɛ jamanadenw ye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.